Voilà, i bɛ na table technique la, i b'i tɔgɔ di, i bɛ kɛnɛ fifa dɔɔni, i bɛ t'i sigi. Walayi, kɛnɛ fifa dɔɔni, i ka t'i sigi. Voilà. Voilà l'équipe de collectif dirigée par Adama Djongo. An b'u fo dan tɛ foli mun na. An bɛ Ginɛdogo mɔgɔw fo. An b'an ka musokɔrɔba ɲuman dɔ de kɛnɛ sɔrɔ yan. N m'a tɔgɔ sɔrɔ, mais dɔ bɛna a tɔgɔ di yan, a tɛ mɛn. Ne ba, i ni wula. Mamoudou. Walayi. Pujugo. I y'i ka denbaya ni fɛnw bɛɛ bila ko wulada in na i ka denmisɛnninw ka kulonkɛ ka di i Mamoudou. sɔrɔ yan. Walayi, Ala kana baasi k'i la. Ne ba, i ni wula. Voilà, dɔ ka n'a tɔgɔ di yan. Mamoudou Pujugo. Mamoudou Pujugo, Mamoudou Pujugo, tite. Voilà, Mamoudou Pujugo, i labɛn. Mamoudou Pujugo tɛ yan. Mamoudou Pujugo. Mamoudou Pujugo de fɔra, Mamoudou Pujugo. Voilà, l'infatigable Daniel Sekou Saï. Pujugo. Wallahi, Daniel Saï. Sekou Pujugo. Daniel Saï ka kuma man ca. Mamoudou Pujugo. Mamoudou Pujugo. José Dara. Joseph Dara. Joseph Dara, guloki bɔ. Joseph, guloki bɔ. Voilà, n'o bɔra la, sɔɔni sɔɔni an bɛ na, an b'an dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo. La famille Kasoge a Sirakɔrɔ, an bɛ famille Kasoge minnu bɛ Sirakɔrɔ, an b'u fo. Voilà, la famille Wɔlɔgɛ ma faso kanu e ATT Bugu Ɲamana, an b'u fo dan tɛ foli min na. K'u bɛɛ ni wula. Voilà, u bɛɛ ni wula. Walayi, voilà. Walayi, an ba ɲuman Ginadogo présidente, muso musokɔrɔba min sera yan, an ka Ginadogo présidente don, madame Togo Kadija Gindo. Walayi, an b'a fo dan tɛ foli min na. Ee, ne tɔgɔ de bɔra ne kɔ, sinon walayi, walayi, ne ba ni wula. Madame Togo Kadija Gindo, an b'a fɔ madame Togo Kadija Gindo, présidente des femmes de Ginadogo, an b'a fɔ k'a ni wula. Walayi, c'est parti. Ne ba, ne ɲɛnɔ ba la. Yang Bal, taga yang bije, Yang Bal. Ah, setan na ni de fɔra. I m'a bɛɛ wala wala la. Ee, ah, ah, ca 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 ca. Yang bije, taga yang bije de. Voilà. Fɛn min ye Barou Lugue, les grands frères Barou Lugue, bonsoir. Barou bɛ yɔrɔ yɔrɔ, k'an b'a fo dan tɛ foli min na. An bɛ Malik Lugue fo, Malik Lugue, an kɔrɔkɛ don, k'a wula. Voilà, n'o bɔra la, Isaka di Sape, an b'a fɔ Isaka ma i bonsoir. Voilà, n'o bɔra la, an b'a fɔ Abdoulaye Temeli, an b'a fɔ Abdoulaye Temeli ma i ni wula. Voilà, ani baara. Donc n'o bɔra la, Amadou Sagara de journal Solomi, an bɛ Amadou Sagara fo. C'est un grand frère à moi. N b'a dɔn kosɛbɛ, n b'a fo dan tɛ foli min na. Walayi. Donc n'o bɔra sɔɔni sɔɔni, Cheikh Umar Toloba. Cheikh Umar Toloba, c'est un jeune dynamique, a ka kuma man ca. Hamid Bokar Walagem, walayi, a sigilen bɛ yan, ne kɔrɔkɛ don DCC. A ka kuma man ca, an b'a fo dan tɛ foli min na. Voilà, mun ye an ba, walayi, ba bɛ yan. Madame Togo, Madame Togo Kadija Gindo, walayi, ale de kun ye marraine ye opération bɔli la sufɛ. Ah, a kɛra ne ɲɛna. Walayi, a ye wari min di, ah, n kɔni, a ye wari min di, a ka ca. An tɛna da fɔ a ye wari min di, a ka ca. Walayi, musokɔrɔba ya jijalen don. Voilà, le grand frère Amadou Sana. Ah, ne kɔrɔkɛ don. N'i y'a ye setan na mɔgɔw nana, Amadou Sana de ye communiqué kɛ. A ko ko n dɔgɔnin, i ka micro minɛ fɔlɔ, ni su kora i ka passe ma. Amadou Sana, bonsoir. Le grand frère Amadou Sana. Aw ni wula. Aw ni wula. Donc k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye, n'an bɔra yan bi, sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ɲamakɔrɔ kɔni na. Voilà, o ye ne yɛrɛ n'u kojo. Ne ka senta labɛnnen don. Voilà. Ok. Ɔ, sɔɔni dɔrɔn an bɛ kɛnɛ to Amadou Sana ni Cheikh Umar Tolo b'a bolo. Olu bɛ soge. Ale de ka fɛn labɛnnenw ye. Donc 8 mars hukumu kɔnɔna na, wulada in na, a ye bɛɛ wele. Donc ale ka 8 mars, k'a tɛna kɛ musow dama ye, ko cɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka na 8 mars fêter. Aa, dɔw ta ka teli, dɔw ta ɲɛ tugu ni ɲɛ yɛlɛ don, walahi. Dion Nangaduru. Umar Dion Nangaduru. Umar Dion. Umar Dion Nangaduru, i k'i labɛn. Umar ma ɲa sɔrɔ a Umar siranna, a tora so. Ah ah, u le boy je non je ñu do Yalkwe. Abdoulaye Den. Abdoulaye Den. Abdoulaye Den. Abdoulaye Den, Abdoulaye Den welelen do. Salif Perou. Tenu. Salif Perou. Salif Perou. Voilà, fɛn min y'an ka taa Malik Kasoge. Malik Kasoge. Malik Kasoge. Malik Kasoge baby. Malik Kasoge. Malik Kasoge tɛ wa? Ah, ne grand sœur, i balimakɛw bɛɛ siranna, u bɛɛ tora so, Kasogelakɛw bɛɛ tora so. Umar Den Proli. Umar Den Pourali. Umar Den. Umar Den Pourali, i bɛ min? Ɔ. Umar Den. Ok, ɔ mototigi o mototigi, n'i ma taa i ka moto fɛngɛ, ah, polisiw wulilen don, u bɛ taa n'a ka moto bɛɛ ye dɛ. A ye taa ka moto jɔ parking na. Voilà, an bɛɛ de ye kelen ye. A ye taa moto jɔ parking na, a ye n'aw jɔ lafiya la. Sɔɔni sɔɔni, e b'i ka jɛngɛ k'a lajɛ, est ce que n ka moto bɛ yan? Burama. O ye hɛrɛ ye ma. Ah, a ye sabali. Burama Dara. A ye sabali, an ka ko to ɲɔgɔn ta la. An bɛɛ ye fa kelen ba kelen, nous sommes tous des frères. Burama Dara Orokamba. Burama Dara Orokamba. Kama Burama Dara yɔrɔ kama, a ma yan sɔrɔ, a ma yan sɔrɔ. Burama bɛ min? Ɔ, na joona, Burama bɛ yan. Ah, da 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 da, yang bar daga yang baru yang bije daga yang bije de. Aha, ah, yang bari daga yang bar. Yang bije daga yang bije. Umar Dion. Burama Dara. Madougou. Donc à travers mon nom et mon nom propre, n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma, aw ni wula. K'a fɔ k'an ka hôtesse ye, u jijalen don, u bɛ ka ji di mɔgɔw ma. Mokhtar Sagara. Pour que mɔgɔw kana na décourager. Mokhtar Ah, Sagara. da da da. Eh, mɔgɔw bɛ ka kule, nin ka di mɔgɔw ye dɛ. Nin ka di mɔgɔw ye. Mohamed Togo. Ma petite sœur Nassur Dumbo. Mohamed Togo. Ah, an b'a fɔ k'a ni wula. Mohamed Togo. Mohamed Togo. Mohamed Togo welelen don. Mohamed Togo welelen don. Mohamed Togo. Mohamed Togo est appelé. Mohamed Togo. Aye. Mohamed Togo. O kɔni don. Yang Bije, daga Yang Bije. Yang Bar. Dino, Baba Dino. Dino. Baba Dino. Baba Dino. Baba Dino. Baba Dino. Baba Dino nage. Kuloki bɔ i labɛn ka na. Ɔ. N'aw tɔgɔ welela dɔrɔn, a ye wuli. N'a ma na, an b'aw tɔgɔ fili dɛ. Voilà. O hukumu kɔnɔna na, pause fitinin bɛ yen. Le promoteur, le DG, le PDG de l'entreprise restaurant Espoir Dogo. Wallahi, a bɛ fan bɛɛ, a bɛ fan bɛɛ. Banagabugu la yɛrɛ, a filɛ nin ye. En face, wallahi, de Toguna. Donc, cɛba Mamadou na Dion. Mamadou Ideli. a bɛ yen. Mamadou Dion. Fɛn bɛ fan bɛɛ. An b'a Mamadou fɔ Dion. Docteur Bossin. Maa k'a nugu la. Mamadou Dion. Wallahi, ko Bossin ma k'a Mamadou bonsoir. Dion. Olu de ko kɔngɔ kana na mɔgɔ minɛ su fɛ. Mamadou Dion. Ne ma, a i ni kungo don. An kɔni taara so. Voilà. Voilà, an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'aw ni wula. Donc wulada in na, an bɛ Banagabugu sentayɔrɔ de kɛnɛ kan, en face de Bolé. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye, fɛn fɛn bɔra so ka na yan. Donc an bɛ monsieur le maire fo, an bɛ dugutigi fo, an b'an ka finitigilakaw fo, an b'an ka invité d'honneur fo, k'an ka parrain fo ka Ali Ka na Dion, ko se Nagajuru. ta ka d'u ye. Walayi k'u nana Jɛnɛba kungo la. Ali Dion. K'u fo dan tɛ foli min na. An b'a fɔ k'aw ni wula. Hukumu kɔnɔna na table technique la ne kɛrɛfɛ Umar Gindo, l'enfant de Mandugu, an b'a fo dan tɛ foli min na. Walayi les jeunes enseignants dynamiques Amandagali Peru, an bɛ Amandagali Peru fo dan tɛ foli min na. Walayi o hukumu kɔnɔna na fɛn min ye ne yɛrɛ grand sœur Odette Kojo de radio Sigida Kunkan, n b'a fo kosɛbɛ, n b'a fo kosɛbɛ. Amadou Sana, n b'a fɔ Amadou Sana ma ka bonsoir. Walayi c'est un grand frère, ale de bɛ an ka communiqué bɛɛ passé. N'i y'a ye ni sen ta b'i bolo, n'i y'a fɔ Amadou Sana ye dɔrɔn, a b'a labɛn ka d'i ma. Walayi n'a y'a fili réseaux sociaux kan, baara banna. Waa Yang Ban, Baka Yang Bijé, Yang Ban. Walayi fɛn min y'an ka invité d'honneur caman bɛ ka na, u bɛ ka kɛnɛ sɔrɔ dɔɔni dɔɔni. Walayi les jeunes dynamiques Benjamin Sayi, a bɛ ka bɛɛ ka place yira kelen kelen. An b'a fɔ Benjamin ma ka bonsoir, k'a jija. Donc mɔgɔ si kana na sigi mɔgɔ si sigiyɔrɔ la. Voilà, i b'u guider, i b'u guider ka si place d'u ma. Ah, minnu bɛ kɔfɛ, u ka na n'an da la yan ko kɔfɛ u ma place sɔrɔ. Ah, ni mɔgɔ ni sɛbɛ b'a la, i bɛ na joona. Ni parrain ni marraine bɔra la, ah, ni kɔfɛ ni nana ka sɔrɔ place banna, ah, an tɔgɔ t'a la dɛ. Sinon an ka musokɔrɔba ɲuman olu solila ka na, olu bɛ yan. Voilà, o hukumu kɔnɔna na an ka finitigilakaw, an ka polisiw, an b'u fo dan tɛ foli min na. Walayi n'i y'a ye an bɛ taa ka sunɔgɔ lafiya la, c'est grâce à ye sapeur pompier mɔgɔw, an b'a fɔ k'u ni wula. Walayi bɛɛ n'i ka baara, bɛɛ n'i ka baara. Voilà, n'o bɔra la, an b'a fɔ sini an bɛ ɲɔgɔn rendez-vous di ɲɔgɔn ma à midi pile, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ɲamakɔrɔkurani sugu la, senta kelen ye hukumu kɔnɔna na. Walayi ne yɛrɛ nu Kojo ka senta labɛnnen don. Sini an bɛ an kun da Ɲamakɔrɔkurani na, an ma masɔrɔ kɛ ta la. Voilà, demain rendez-vous à midi pile, on se retrouve au marché de Ɲamakɔrɔkurani. Walayi tilegan dere dere, walayi mɔgɔ 150, an b'a gosi fo sufɛ. Walayi ni su kora, an bɛ lumière mɛnɛ. A sini ye sini ye, sini kɛnɛ an bɛ taa lakale na figi suguni na. Voilà, fɛn min ye ne jeune frère Sule Den, an b'a fɔ ka bonsoir Sule Den. Voilà, an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye t-shirt min filɛ nin ye ne kan na. Walayi émission 96.3 FM mɔgɔw ka t-shirt labɛnnenw don. N'i bɛ fɛ k'an dɛmɛ, i bɛ t-shirt kelen san, i b'o kɛ somɔgɔ sama ye. T-shirt filɛ nin ye ka feere, a ye na, a ye na somɔgɔ samaw san. Le grand frère Valide Nango. Valide Nango, un grand frère, c'est un ami. Bonsoir Valide Nango, n b'a fɔ dan tɛ foli min na. Wallahi. An b'a fɔ ma k'u la. Ale ni Amadou Sana u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. An b'a fɔ Valide Nango ma k'a bonsoir et bienvenue. Wallahi. Donc, les jeunes dynamiques de Douentza. Umar Walagem. Ah. Ok, merci. Le grand animateur Yacouba Yalkoué, c'est un jeune grand frère. A ka kuma man ca, a bɛna fɛnw bila direct la. C'est grâce à lui mɔgɔ bɛna ye Amérique, États-Unis, oh Sénégal. An b'a fɔ Yalkoué ma k'a bonsoir et bienvenue. Voilà, Umar Walagem Lam, bonsoir. Amadou Sana, bonsoir. Sɔɔni sɔɔni. Voilà. Qui est qui se prépare? Ali Duyon, Nanga Duru, Burema Sagara, Orokoro. Voilà. La compagnie DC Transport, sponsor officiel. La compagnie DC Transport, Mokhtar Dion. Mon oncle Mokhtar Dion est là. Mokhtar Dion, a ma yan sɔrɔ wa? A m'a fɔ k'an ni wula. A ka gari filɛ nin ye. Voilà, a kana ji fili ɲɔgɔn kan. A ye ji passer passer ɲɔgɔn ma. A ye ji passer passer ɲɔgɔn ma. Wallahi. Le grand frère Hamid Boukari Walagem, DCC. Wallahi. A m'a fɔ Hamid Boukari Walagem Cissé ma k'a ni wula. Fɛn min ye an balakaw ye kɛnɛ sɔrɔ yan. A b'a fɔ an balakaw ma aw ni wula. Et aw bienvenue. Voilà. Amadou Sagara. Amadou Sagara de Toguna Agro Industrie. A b'a fɔ Amadou ma k'a ni wula. Wallahi. Amadou de nana ni bɔrɛw ye. Amadou nana ni bɔrɛw ye ko ka senta kɛ. C'est un jeune grand frère, a ka kuma ma ca. An b'a fɔ Amadou ma. Ah, Amadou Sagara ma ka bonsoir. K'a ni wula. Ouais. Monsieur Moumouni Damango, an b'a fo. Monsieur Abdoulaye Diombana, le directeur. Wallahi. Wallahi. Madame Togo Kaya Guindo, la présidente des femmes de Guinadogo. Aline Sagara, A b'a Tina. fɔ k'a ni wula, a tɛ sɛgɛn, a tɛ Aline saliya. Sagara. Aline Sagara. Aline Sagara. Aline Sagara kun tɛ yan wa? N bɛ yan. Ale di ma ale di. Aline Sagara. Tina. Ɔ, Aline Sagara, i labɛn joona. A ye na kɛnɛ kɔnɔ. Abdraman Saï. Bangala. Abdurahman Sayi kɛnɛ kɔnɔ. Abdraman Saï. Abdraman Saï. Abdraman Saï. Ouais, Souleymane Guindo, Soumaïla Guindo di karamɔgɔ. Abdraman Saï. Wallahi, an b'a fɔ Soumaïla Guindo di karamɔgɔ ma ka bonsoir. Ko tonton Abdurahman Burama Sayi. Togo ma, a k'a ye fɛn dɔ kurun tɛgɛ kɔnɔ k'a diyara ye. Tonton Abdraman bonsoir. Saï. Wallahi, Ala ka entreprise yiriwa. Ala k'a falen miliyari la. N'i bɛ fɛ ka sɛ duman dun Amadou Bamakɔ. Kojo, Madougou. Ah, n'i bɛ fɛ ka sɛ dun sɛ duman dun Bamakɔ, i bɛ taa restaurant Espoir Dogon de la dɛ. Amadou Kojo. Amadou Kojo Madougou ne. Amadou Kojo Madougou. Ama. Ama y'a sɔrɔ wa? Ama ma y'a sɔrɔ. Merci tonton Bossé. Seydou Poudjougo. Vraiment. Voilà. Amadou Tonton Kana. Vraiment Togo, a m'a fɔ k'an ni wula et merci Seydou pour tout. Poudjougo. A ye dɔ bila ka na ko ka fɛn Seydou dɔ don Poudjougo. tɛgɛ kɔnɔ. K'a diyara an ye. Seydou Poudjougo, Kadrukana. Seydou Poudjougo. Tɔgɔ kana. Bukari Tesuge de Tomagina. Bonsoir Bukari Tesuge de Tomagina. An tɛ sɛgɛn, an tɛ saliya. An b'a fɔ an grand frère ma ko Bukari Tesuge de Tomagina k'a ni wula. Dan tɛ foli min na. Les grands frères Amadou Cheikh Marc Sagara. Koloba. Sogou. Voilà, bonsoir. Amadou Sagara. Le président Dirissa Guindo, bonsoir. Amadou Sagara. Amadou Sagara. Amadou Sagara ma y'a sɔrɔ wa? Voilà, fɛn min ye Madame Togo Kadija Guindo, la présidente de Guinadogo. Wallahi, la, Etienne Perou. an b'a fɔ k'a ni wula an ba ma. Oh, merci pour le déplacement, tantie, et bonsoir. Merci pour tout. Aline Sagara. Ali Sagara. Ah bien, Ali Sagara est là. Ah, Yang Bigé. Yang Bar. Bah, Yang Bari de. Ah, da, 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 da. Voilà, le grand frère Abino Teme. C'est un grand frère. Wallahi. C'est Yanni Sentaga daminɛ depuis o don a y'a fɔ.